foli bawe ni wakati na aukulube anyawnyebe muribo damle kumakana kabi Washington DC malikura alibeke tene fuka tagabla jumadona negenye duru ka tagabla negenye duru ani sanga bisabala ni wakati ni na naobe Bamako ambe soro finyatulu kala keme ani fla oka malikura ka kuma akibaria belebeleba obena boli ni ne kambi Mali jamana nyamoro Colonel Assimi Goïta ani risi jamana nyamoro ni we Vladimir Putin fanfla we la selike ka fo we hakli falen faleke jamana fla o kana fo soro sira o kan o ko fe anda bena se mundema o ye jamana ka referendum ni ale kan ke juin kalo kletan ani segim Modi Touré kabi Cameroun malide munumbe akonya betugumna ale bino wala wala nyi o ko fe amena kuma fena o kala jere musigilendo ni wakati na wati yingalema ali kololo ko anu ba fama ko 15 de l'environnement Abibatu Traoré ani Mokhtar Bari olubi sorokana wala wala yin ambulma o nunde bina ka nga bi kibariya kuma bawe munu mena lase Modibo Dambele ma ka soroka fara farikulo nyanaje kibariya o kan ambe temene ay folos ka sorokana ni wala wala we 600 Ambalma o au sigiro la anga foli bawye o lasa malikura kane ko ni asigira ni wakati ni na jamukan damine la antu ya fo yana ka fo malika jamana nyemgo ni oye Colonel Assimi Goïta ani risi jamana nyemgo Vladimir Putin fanfla we la silike ka fo ko ni jamana nyemgo fla o ko ni we kuma nyogon yake ka nyesi lakana ko soro konya uma jamana fla ka na fo konya ka Mariam Traoré alebe ni konya wala wala yin Mariam Ukani kumanyoya sinfe mi hakilna bora Mali yoro jamanatigi fla no ye Mali jamanatigi Colonel Assimi Goïta ani Rusla jamanatigi Vladimir Putin ye benkan kerenkreni do soro uni nogonche mi be talike u ka jamana fla chetiri asra ukan jako ani soro yiriwali nasra ufe kerenkreni ala min do be talike balu no ye sumankise uye ulu lablali kan kata Mali jamana kono ka farafuru nogo kanan ko mako engrais ani taji no ye carburant ye min be na bo Rusla jamana kono kata Mali jamana ma nin kɛra Kremlin ka lasiriw ye min kɛra bataki dɔ kɔnɔ k'a latɛmɛ kunnafoni di gafew fɛ jamanatigi Colonel Assimi Goïta ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Rusula jamanatigi Putin ma ka kɛ n'a ka dɛmɛ tali ye ka taa Mali jamana ma ani fɛnɛ dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu n'a bɛ k'olu kɛ ka taa Mali jamana ma min dɔ bɛ tali kɛ lakanako kun kan walasa u ka se ka jugu n'o ye terrorisme ye k'olu kɛlɛ ni ka basigi la don Mali jamana kɔnɔ Kremlin ye min fara kan a ka nin bataki in kɔnɔ Mali jamana ye kɛlɛkɛminɛ caman de sɔrɔ kabiri marsi kalo ka se utu kalo ma san 2022 ka fara o fɛnɛ kan kɛlɛkɛminɛ wɛrɛw olu fɛnɛ dira janvier kalo san 2023 ka se marsi kalo san 2023 o waati ma o y'a to Mali jamana finitigiw n'o ye armée malienne ye ka kɛlɛkɛ sanfɛ pankulu caman sɔrɔ minnu bɔra Rusula jamana kan nisɔndiyara kosɛbɛ ni an ka nin kumaɲɔgɔnya ye min tɛmɛna nɛgɛjuru sira fɛ ni jamanatigi Putin ye nin kɛra Mali jamanatigi Colonel Assimi Goïta ka laseliw ye a ka tudeur bɔlɔlɔ sanfɛ an ye kumakan tilennenw ani kumakan ladirilenw sɔrɔ ani ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ jamana fila cɛ nafabɔ siraw kan n'o ye fan fila ka hakilina dɔ ye walasa ka se ka an ka jamanaw ka teriya siraw jiji cidenya siraw fan fɛ n'a bɛ wele ko relation diplomatique sɔrɔ yiriwaliko fan fɛ ani ka fara lakanako kan a ye min fara kan Malikura alibi an bɛ tɛmɛna ni wagatini na an b'a kalama k'a fɔ karidon ni o ye juin kalo tile 18 ye Mali jamana a kɛlen don ka referendum kan ni o ye ka jamanadenw da sumusumu jamana sigi kan sariya o konya la o hukumu kɔnɔna la an ka lasigiden ni o ye Modi Touré ni ale b'a ka yalayala la Cameroun jamana la maliden minnu sigilen bɛ ni wagatini na anu barola ni kalata min ni a bɛna kɛ Modi kalata min bɛna boloda juin kalo tile 18 min bɛna taa sariya sunba kan bɛna maliyɛnw bila kalafili la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan labɛn min kɛra kalata nin senfɛ maliyɛndenw min sigilen bɛ Cameroun kɛrɛnkɛrɛnnenya Yaoundé an ye kuma di Mamadou Sédou Touré ma ale ye communauté malienne 3e vice-président ye il était nécessaire que jamana sariyaw ka yɛlɛma donc o kuma nin sera donc vraiment an kɔni an bɛna kala filiya o fana nimisi wasa b'an kan d'abord an kɔni ye bakuruba mun kala kɔnɔ vraiment a ka ɲi parce que an kɔni hakilina la parce que bɛɛ n'i ka hakilina don jamana ka ɲɛtaga b'a la jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a la jamana ka avancement b'a la ne mot quoi non vraiment an se wale d'organisation parce que an yɛrɛ ke boya d'abord ani consul mɔgɔw de bɛ organisation na
an ye communauté ka représentant ye yan mais conseiller mɔgɔw kibaruya mana bɔ Mali la kana u b'o lase an ma yan. Jamana siginin bɛ sɛbɛn ani waleya min kan n'o yɛlɛma sera maliyɛndenw bɛɛ kan ka ye kɛnɛ kan. Musa Bala Kamara ale ye jeunesse malienne président ye ka bɔ Yaoundé. Bon ne bɛ se ka min fɔ constitution kura in kan komi hali n'a sɔrɔ an b'a bɛɛ kalan mais fɛn caman b'a kɔnɔ an y'a ye minnu ka ɲi jamana ma quoi a bɛ se ka kɛ sababu ka Mali ta ɲɛfɛ. Bon an kɔni bɛ min fɔ autorités ɲɛna kɔni hali ni constitution in n'Ala kɛ k'a tɛmɛna bon an dalen b'a la kɔni a bɛna tɛmɛ n'a tɛmɛna k'u jija loi ka appliquer quoi parce que loi kun tɛ a ka sɛbɛn dɔrɔn ye n'a sɛbɛnna f'a ka appliquer o de fana bɛ se ka loi ba don kosɛbɛ quoi. Constitution kura min bɛna sigi yɛlɛma caman donna a la maliyɛndenw min bɛ kɔ kan diaspora maaw laïcité président y'a sariya ani fɛn caman o. Honorable Mamadou Satigi Jakite Haut Conseil des collectivités ɲama ye walawala caman fɔ ka ɲɛsin maliyɛnw ma min siginin bɛ Yaoundé walasa kalafili min bɛna kɛ dimanche don min ye référendum ye o nafa ka se jamana ma don nataw la. Mais n'i y'a lajɛ constitution révision fɛn kun kɛra u kun ye ɲuman fɛn fɔra u bɛ b'a la ka sara fana ka minnu bɛ kɔrɔlen kɔnɔ ni minnu ma prépare latigɛ k'olu prépare latigɛ n b'a daminɛ laïcité ma kɔrɔlen kɔnɔ laïcité bɛ yen mais min bɛ nin kɔnɔ o y'a prépare latigɛ ka détail da ka bɛɛ ni lawasa kuma fɔ a la o ye kelen ye ni avantage gɛrɛ min bɛ nin na ala ka da maliyɛn de diaspora ma maliyɛn diaspora maliyɛn minnu bɛ tugan kɔfɛ u donna Mali institution bɛɛ la u donna conseil économique social et culturel la u donna sénat la u donna assemblée la donc déjà désormais olu kɔni da bɛ Mali kuma bɛɛ fo ka sariyaw ta donc k'a fɔ ni sariya kɛra anw kan ni ma kɛ anw kan ni yɛrɛ da b'a rɔ i fɛla fɔ. Mori Touré ka bɔ VOA Bambara tɔgɔ la Yaoundé Cameroun. An balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni Mali kura ye a bɛ mɔgɔ miliyɔn 100 ani mɔgɔ 10 bɔ minnu jagoyara k'u sigiyɔrɔ bila ka sababuya kɛ kɛlɛjugu walima balawu min firilew kan u sigiyɔrɔ la ni laseli kɛra duniya jamanaw ka kɛlɛya tɔnba n'a bɛ fɔ ma ko Nations Unies Mohamed Touré ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲa la. Mɔgɔ minnu bɔra u ka jamana na walima mɔgɔ minnu bɔra u ka jamana kɔnɔ olu bɛ ka hakɛma se abada ni hakɛ caman duniya kɛlɛyantɔn ka kalifalenw ka jamakulu ka cɛkɛda yo sinsi a ka san o san jatebɔ sɛbɛn kɔnɔ. This is where we stand today. We have 110 million people that have fled because of conflict, persecution, discrimination, violence, often mixed with other motives, in particular the impact of climate change. So you have quite the usual, I would say, package of causes that have caused the further increase. You may recall just a couple of years ago, or maybe last year, when we announced that for the first time Kulu ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ Sudan jamana na o ye mɔgɔ gɛnɛw ni mɔgɔ gɛnɛw hakɛ bɛɛ dalajɛ gɛn ka se mɔgɔ miliyɔn 110 ɲɔgɔn ma mɛ kalo la SCR ɲɛma Filippo Grandi y'o fɔ kunnafonidilaw ye lajɛ dɔ la Genève an bɛ ni mɔgɔ miliyɔn 110 ye minnu bolila ka sababu kɛ bɛnbaliya tɔɔrɔ danfara ani fariyakow ye tuma caman na u ɲagaminen don ni ŋaniya wɛrɛw ye kɛrɛnkɛrɛnya la waati jigini nɔfɛ ko a b'o jira san 2022 bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ miliyɔn 35 tun ye kalifalen ye mɔgɔ miliyɔn 62 bɔra u ka yɔrɔw la maa kalifalenw ɲinibagaw miliyɔn 54 fana bɛ yen ani mɔgɔ miliyɔn 52 wɛrɛ minnu mago bɛ diɲɛ lakanani na. We are constantly confronted with emergencies. Sigida tiɲɛni fanba bɛ sɔrɔ mananimafɛnw filili ye bɛɛ da. Malikura ni wagati ni na an bɛ taga wagati yɛlɛma koɲa ka manani ale jɔyɔrɔ walima a kɔlɔlɔ ka bon a koɲa la kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la cakɛda mun ni ale janbɛ wagati yɛlɛma ale ka lakanani koɲa la ale ye barosigi dɔ kɛ Mali kɔnɔna la a bɛ fɔ mun ma nansarakan na ko quinzaine de l'environnement mun de don Abiba Traoré ale tun b'a kɛnɛ kan ni Mokhtar Bari ye. Sigida tiɲɛni fanba bɛ sɔrɔ mananimafɛnw filili ye bɛɛ da kan minnu tɛ se ka toli o hukumu kɔnɔ san o san jamana cakɛda min sigilen don saniya ko ani fiɲɛ nɔgɔli kɔlɔsili ko ma ani a dɛmɛbaga jɛkulu bɛ tile 15 baro sigi sigida lakanali kama a tago 29 n'o ye ɲinanta ye
o be tali kɛ fɛrɛ kuntagalajan sigili sen kan mananimafɛnw kɛlɛli kama sigida kɔnɔ. Sulemani Sherif Kulibali ale ye kalanw ani bolodacogo ɲɛmɔgɔ ye saniya ni nɔgɔ ani gɛlɛya kɛlɛli la. N'a kɛra ɲama ye ni ɲama in ma sago ka ɲɛ kɔlɔlɔ b'a la. Ni san nana mana in bɛ se ka taa jiboli sɔrɔ dagiri ni jiboli sɔrɔ girinna ni ji ma se ka taa a tako la a bɛ kɛ kasara ye n'a bɛ f'o ma ko ji bɛ walankata ka don so kɔnɔ. Farafina kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana kɔnɔ mananimafɛnw bɛ kɛ sababu ye ka dugukolo fanga dɔgɔya. O sababu kelen fana la u bɛ dankari sɛnɛ ani bigamara la. Kɛlɛ don min ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan a dan tɛ Mali kelen na. Madame Kulibali Françoise Kulibali. Sigida tiɲɛna bigan minnu bɛ yen olu bɛ tiɲɛ an b'a sɔrɔ biganw fɛ parce que an gulonnen bɛ ɲɔgɔn na an balo ye ɲɔgɔn de donc il faut que an k'a faamu k'a fɔ manani ma ɲi a bi an ka adamadenya a bɛ se k'a la dɔgɔ. Maa caman de bɛ yen minnu t'a dɔn mananimafɛnw bɛ se ka kɔlɔlɔ min lase sigida la. Nuriyatu Ture ale ye mananimafɛnw matarafaba ye. Ni midi sera ne ni baarakɛɲɔgɔn an bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ka taa dumuni san o de filɛ mana kɔnɔ. Ne kɔni b'a dɔn manani fililen yɔrɔ la a bɛ yɔrɔ nɔgɔ ani mɔgɔ bɛ to ka filifilini min kɛ o man di ne. Ni tile 15 baro tako 29 ka ɲɛsin sigida lakanali ma daminɛna juin kalo tile 5 fo ka taa se juin kalo tile 17 ma san 2023 Kucala Mali marabolo sabanan la. Abiba Nango Traoré, Mokhtar Bari, VOA Bamara, Bamako. Balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni Malikura ye nin wagatinin na an bɛ tɛmɛ ni an ka don kibaruyaw ye. O hukumu kɔnɔna la an bɛ taa Nigeriya jamana la. A yirala k'a fɔ ko u ka baton dɔ ale kɔni ale tununa. Baton yɛrɛ kun kɔnɔna la mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 50 o de kun b'a kɔnɔna la. Mɔgɔ minnu n'u kun bɛ k'u ka nisɔndiya kɛ furusiri dɔ sababuya la ko mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 3 olu de kɔni olu tanyana nin tununi senfɛ. Nin kɛra tɛnɛndon sɔgɔmadafɛ joona fɛ u ka yɔrɔ min bɛ ni a bɛ fɔ a ma ko Kwara. O la sa kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ ko Nigeriya jamana kɔnɔna i b'a ye kuma caman la nin waleya sugu de ka ca ye k'a sababuya kɛ mɔgɔ minnu bɛ don baton kɔnɔna la walima i b'a sɔrɔ k'u janto baton yɛrɛ la n'a bɛ fɔ a ma ko entretien o baara o tɛ ta ba la ten kosɛbɛ. Ameriki jamana ka kɛnɛmako minisiri ni o ye Anthony Blinken ale bɛ labɛn na yaasa a bɛ se ka taga Chine jamana la cogoya min na Pekin nin wagatinin na yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ni u cɛ a ka kalan kosɛbɛ. A y'a jira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ tagama ye tagama min senfɛ Ameriki jamana ani Chinois jamana u bɛ se ka kow lajɛ ka ɲɔgɔn faamuya la ka sɔrɔ funteniba min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o funteni dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min. A yirala k'a fɔ ko mun y'a ka nin nali ye ko a kɔni sɛbɛntiyara Chinois jamana mɔgɔw fɛ. Mun y'a ni Chinois jamana u ka ɲɛmɔgɔ ye ni o ye Xi Jinping ye o ma sɛbɛntiya fɔlɔ. Turki jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Recep Tayyip Erdogan a ye kangari da arabadon k'a fɔ ko Turki tɛna Suède ka laɲini ko ka o sabatiya ni o ye k'a fɔ ko Suède ale fana bɛ se ka don OTAN na cogoya min na. A bɛ nin wagatinin na wagati damadabɔ Turki de kɔni kɛlen don ka i banba Suède ale ka doni OTAN la.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw aw sɔgɔlen do ni wagatini na Malikura la ni bɛ Bamako a bɛ sɔrɔ 102 FM kan Gao 106.1 FM Tombouctou 90.3 FM Burkina Faso an bɛ sɔrɔ fiɲɛ tulukala 102 ani tomi naani kan Abidjan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ tulukala 99.9 kan Radio Parisien ni ale y'an barakɛ radio kabi tomi an ka foli bolu fɛnɛ Nyero an bɛ radio emergency an ka foli bolu fɛnɛ ye walasa an balimaw ali bi an bɛ tɛmɛ ni an ka jɛmukan ye sisan an bɛ segi kana Ameriki jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o ye Donald Trump ni ale kɔni bɛ kubeda la ni wagatini na kɔlɔsili y'a yira k'a fɔ ko kabi a bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la wagati min na i b'a ye k'a fɔ ale ka baara kɔni caman ye mamoli ye yaasa a bɛ se ka ye mɔgɔ sangatigibaw olu hukumu kɔnɔna la a ka kiriko hukumu kɔnɔna la Mariam Tarawele a koɲa a bɛ di Trump ka koɲɛ tarigu o ɲɛkɔrɔdali min kɛra kunu tarata k'a jate i n'a fɔ maa jalakelen Ameriki jamana ka kiiritigɛsoba fɛ Floride mara la nin jalakelen ninnu ma kɛ ni sariya sɔsɔ ye kɔmanda ɲɛmɔgɔ kɔrɔ a jalakelen do k'a fɔ k'a ye duguduguli kuɲɛ dɔw bila kɔfɛ minnu taabolo ka gɛlɛn kosɛbɛ jamana kɔnɔ ni k'i ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilinaw ma olu minnu tun b'a fɛ k'u tigɛ da nin gafe kofɛlen ninnu kan Trump a ma sɔn ka jɔ jalakelen kan 37 ninnu kɔrɔ minnu taara ka ɲɛsin a ma jamanatigi Trump n'a bɛ ka laɲini nin waati ninnu na walasa k'i kɔsegin ko kura kana Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ kalataw kɔfɛ san 2024 ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen jate i n'a fɔ wulikajɔ yɛrɛ kofɔ dɔ min bɛ wele ko campagne hali ni k'a sɔrɔ a ɲɛsinen do taabolo gɛlɛn dɔw ma min bɛna sɔn ka gɛlɛya dɔw bin a ka politiki ko hakilinaw ani kanabilali la soronadonikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ wele ko avocat spécial Jack Smith ale min bolo bɛ nin gafe in koɲɛw la Ameriki jamana ka kiriko ministiriso kɔnɔ Washington ye jalatigɛli kɛ tarata don Ameriki jamana ka kiiritigɛso kɔnɔ Miami kuma min na a tun sigilen do kiiritigɛ ɲɛmɔgɔw n'o ye procureur fédéraux ye olu kɔfɛ jateminɛli dɔ kɛrɛnkɛrɛnna ka bɔ ministère de la justice yɔrɔ n'o ye kiriko ministri ye min baaraw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ latɛmɛlen do avocat spécial o ka bolo kan n'o ye Smith ye min jijali baaraw kɛra jamanatigi kɔrɔ Trump fɛ a n'a nɔfɛmɔgɔw ko n'a tun dabɔkun de ye walasa ka se ka jamanatigi sigi kalata min kɛra san 2020 k'o jaabiw labi Washington fɛ grand jury kiiritigɛla dɔ ye seereya dɔw ka kumakanw lamɛn i n'a fɔ Ameriki jamanatigi dankan kɔrɔ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka fanga waati Mike Pence a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen hali bi an bɛ tɛmɛ ni Donald Trump ale ka babu ye an b'a kalama k'a fɔ Donald Trump ale kɔni bɛ sariya o ka bolo kan ni wagati na n'o kiiribulon ye Mohamed Touré ale wulila ka se Mamadu Ben Jabate ma yaasa ka sɛgɛsɛgɛli sɔrɔ nin koɲa in na Mohamed ni mɔgɔ ma deli ka kɛ Ameriki o kɛra kunu Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ka taa u k'a minɛ parce que a ma taa ka taa yɛrɛ yɛrɛ dɛ a taara u y'a minɛ maintenant ka a bolonɔw ta a bolonɔw talen kɔ sa maintenant u nana lasigi juge ɲɛfɛ parce que Ameriki sariya la n'i taara dɔrɔn donc k'a donna building kɔnɔ tuma min na o y'a fɔ a ye k'a fɔ a minɛlen don sisan donc se ka kuma fɔ o bɛɛ bɛ se ka retourner kɔfɛ avocat kan ka d'a ma n'a y'a diya kana kuma donc n'u bann'o la kuma min na u bɛ sɔrɔ ka taa i bolonɔw ta donc maintenant sisan i bɛna juge ɲɛfɛ mais u y'a to yen a ka taa parce que u y'a ye k'a fɔ mɔgɔ tɛ mɔgɔ min bɛna boli ni jamanatigi républicain kɔrɔ a jalakilen do ko a ye Ameriki jamana lakanani bila farati la a kelen ka gundo sɛbɛn dɔ mara a ka so nka Trump y'a jira k'ale ma sɔn o jalaki ma ni nun bɛ ka kɛ waati kɛrɛnkɛrɛn kɔnɔ ni Ameriki jamanatigi sigi kalafiliw bɛna boloda san wɛrɛ san 2024 na siɲɛ fɔlɔ la u y'a jalaki New York kiiritigɛso b'a la ayiwa k'an to ni lahalaya nin kɔnɔna na n'o ye jamanatigi sigi kalafiliw na taw ye e bɛ se ka ni jalaki ni ko minnu bɛ sen na sariyatigɛ fanfɛ ka ɲɛsin Trump ma e ye mun faamuya o yɔrɔ fanfɛla la ayiwa ne ye min faamu nin ko in na i b'a dɔn Ameriki sariya ye minnu fɔ n'i ye président ye gino document caman bɛ yen i droitlen b'a la bon document min bɛ se ka bɔ kɛnɛ kan ni min tɛ se ka bɔ kɛnɛ kan e bɛ se k'o décider i yɛrɛ ye
ale ta nin na document fɛn fɛn fɛnɛ bɛ yen nɔ ka jamana papier fɛn fɛn bɛ yen n'i bɔra président la kaban kabe bɛ bɔ a la don min na o bɛɛ ye jamana de ta ye donc o bɛɛ kan ka segin jamana de ma mais ale ye jamana document nin bɛɛ ta a secrètement wa minnu tɛ secret o y'a bɛɛ ta ka taa n'a ye ka taa bila a yɛrɛ ka so donc u bɛ san kelen kɔ u b'a la k'a ka na ni papier ninnu ye nka a ma sɔn ka na ni papier ninnu ye mais a jugumanma yɔrɔ yɛrɛ ye min ye papier dɔw bɛ yen nɔ u ka bombe nucléaire dilan cogo b'a kɔnɔ a papier dɔw bɛ yen nɔ u kan ka kɛlɛ minnu kɛ o plan tracé olu document caman b'a kɔnɔ maintenant a papier dɔw bɛ yen i tɛ se k'a lajɛ hali sokɔnɔna a bɛ lajɛ sokɔnɔna minnu na o sow fana kelen d'u dan ma pour que mɔgɔw kana se ka a papier sɔrɔ fɛn minnu b'a kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ kana se k'olu dɔn mais ale taara bila yɔrɔ minnu na ɲɛgɛn kɔnɔnaw ani dɔnkɛyɔrɔw donc mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ se ka don ka se ka document ninnu lajɛ u kɛlen don ka accuser olu bɛɛ fana de la. N'i ye Trump ka kɔmɔgɔw ɲininka olu bolo nin ye dalilu ye jamanatigi fɛ n'o ye Joe Biden n'a ka politique tɔn démocrate ka laɲiniw kɛ walasa ka jamanatigi kɔrɔ bali a ka kɛ cɛbɔ ye walima a ka se ka sugandi kalata ninnu nata la dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko u mɛnna jamanatigi kɔrɔ kɔ a ye wale caman kɛ min kan ka to a ka datugu. Trump ka mɔgɔw bɛ ka kuma minnu fɔ o tɛ kuma jɔlenba tɛ parce que n bɔra ka min f'i ye sisan papier minnu don jamana ka papier de don Trump ta tɛ donc u mɛnna nɔfɛ ka a fɔ a ye a ka na ni document ninnu ye mais ale nana kɛ ka document ninnu yɛrɛ dogo sa k'a fɔ ka mɔgɔw ye k'a fɔ non document nin bɛɛ taara ka sɔrɔ a ma taa a maralen b'a bolo yen nɔ donc bɔ nana k'o bɛɛ de kalama maintenant min ye Joe Biden ka yɔrɔ ye wa ye politique ko o yɔrɔ ye a b'a fɔ a bɛ a nɔrɔ Joe Biden na pour que ka se ka a yɔrɔ bɔ a la sinon a yɛrɛ bɔ a ko la cogo dɔ la sinon bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min sigilen bɛ nin ko in kunna compte rendu foyi t'a ni Joe Biden cɛ Joe Biden tɛ se ka foyi kɛ a ko la. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Malikura an sera ni wagatini na Mariam Traoré ale ka gɛrɛn kɔnɔna la bi Mariam ale ni finigosilaw o de baro la yasa mun de la an bɛ a to Mariam a yɛrɛ ka walawala ye. Mali kɔnɔ bi baarako gɛlɛya y'a to denmisɛn sifinw caman k'u kunbɔ baaramisɛnnin caman nɔfɛ walasa ka se k'u dahirimɛw sɔrɔ dɔw bɛ taa damandaw la dɔw ta ye mototaxiw ani katakatani boli ye jagomisɛnninw sugu kɔnɔna la galadon sudɛriya mɛnkanisiyaya a n'a ɲɔgɔnna caman Moribo Jara ale ye finigosi de kanu Bamakɔ walasa ka se k'a ka denbaya dahirimɛ sɔrɔ VOA Bambara ka gɛrɛn an wulila ka se a ma bi a ye finigosi kanu cogo min gɛlɛya minnu bɛ baara kɔnɔ a n'a nafa bɔli a n'a baaraɲɔgɔnw bena masala o de kan bi ka aw kunnafoni Moribo Jara e be finigosi na mɛna wa mɛna dɔn dɛ parce que 2020 mala mun de ye kɛ ka finigosi kanu ka don a la baaratigɛ sɔrɔ baarati ɲɛnɛmatigɛ sɔrɔ finigosi kɔfɛ o de bɛ ka n bila la i ye kalan sɔrɔ ne ye walikala dɔɔni kɛ ma mɛn na kosɛbɛ n bɔla 6e na ne ma mɔgɔ suguya caman mina yɛrɛ fini kalanlenw mina galalafiniw bina bɛɛ ka baara kɛ baara de ɲɔgɔn tɛ n'a min b'i ko k'i jɛ k'i pari wari de b'i n'i ye dumuni kɛ wari de don bɛɛ ka baara kɛ baara de ɲɔgɔn tɛ n'a baara kɛ o bɛ se ka Mali yɛrɛ jɔya yɛrɛ fini bɛ ka tunu dɔɔni Mali kɔnɔ yala o bɛ ka kɔlɔlɔ lase aw ma aw ka baara in na wa n'o ye finigosi ye o gala finigosi kɛ fanga ka dɔgɔ Mali la halisa a tɛ ba la sinon a kan ka ba la parce que nafa min don a bɛ mɔgɔ départ dɔ la ni fini gosi la a b'a prix sɔrɔ a bɛ biriye a bɛ fini a bɛ bɔrɔ kɛ galadonnaw kɛ fɛn na fini yɛrɛ filɛ ni fini n'i y'a gosi yɛrɛ n'i ko prix o prix k'a la a b'o bɔ an b'o k'a la fana a b'a bɔrɔn bɔ fana a bɛ min na e b'a tɔgɔdiya sɔrɔ an minnu y'a gosi an b'a tɔgɔdiya sɔrɔ fana ko wara Isa Kakile ale fana ye finigosila ye Moribo baarakɛɲɔgɔn don cinquantenaire kɛrɛfɛla la Bamakɔ ni tɔgɔ Isa ni jamu Kakile ne ye finigosila ye ni Moribo baarakɛ ɲɔgɔn fɛ ani Moribo baara la a mɛn kosɛbɛ dɛ a bɛ kalo 3 ɲɔgɔn bɔ a ka baara jala ne o de la ne tugula ko an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni bi se ka mun fɔ dɔw fara an ka baara kan hali san kɔni bɛ cɛsiri la walasa an ka se galadonna mɔgɔw sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ se ka na fini d'an ma an ka baara kɛ parce que finigosi a kɛ d'an yɛrɛ ye an bɛ waati min na ko sisan galalafini bɛ ka tunu dɔɔni Mali kɔnɔ o bɛ ka kɔlɔlɔ lase aw ma aw ka baara in na wa a bɛ
kɔlɔlɔ las'a ma parce que an bɛ to k'i tile 2 kan an tɛ baara kɛ an ka baara min jan wagati dɔ la marché bɛ na wagati dɔ la marché tɛ na a bɛɛ ten fini minnu bɛ ka na kɔrɔlen pour que finigosilaw ka se ka baara kɛ o de ka d'anw ye sinon a baara ko gɛlɛya mɛ yɛrɛ de a gɛlɛya mɛ de a gɛlɛya mɛ parce que an bɛ se ka semaine kelen kɛ an tɛ baara kɛ sinon an mago bɛ gala dɔrɔn na n'a y'a sɔrɔ hali bi i ka fini a tɛ si bɔ ni mago b'a la yɛrɛ min na a bɛ kɛ n'o yɛrɛ de ye. An balimamuso dɔ ale ko galala fini gosilen ka d'a ye kosɛbɛ wa a bɛ fini gosi nafa fɔ an ye. Ne Aminata Tarawele ne bɛ mun fɔ danfara min bɛ bazɛn gosilen ni gosibali ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye bazɛn gosilen bɛ biri wa surtout n'i ye bazɛn don gomi yɛrɛ la ka gomi kɛ k'a labɔ ka gosilikɛla ɲɛnama sɔrɔ a k'i ka bazɛn o bɛ biri kojugu o donni yɛrɛ ka di ka tɛmɛ bazɛn gosibali donni kan bazɛn gosibali filɛ nin ye kelen a tɛ biri n'i y'a gosibali don a tɛ biri filanan ye fɛnɛ ni bazɛn ma gosi ou bien ka to ka bazɛn gosi a tɛ mɛn si la gosili yɛrɛ de ka ɲi bazɛn ma ne yɛrɛ kɔni filɛ nin ye bazɛn gosilen de ka di ne kosɛbɛ surtout gosilikɛla ɲɛnamaw bɛ ne bolo k'an ka bazɛn gosi ne bɛ bazɛn gosilen yɛrɛ de fɛ o de ka ɲi kosɛbɛ ka tɛmɛ bazɛn gosibali kan. An ye min sɔrɔ bi gɛrɛn kɔnɔ k'a lase aw ma o de tun ye nin ye aw k'an bɛn VOA Banbara ka gɛrɛn wɛrɛ kɛnɛ kan Mariam Tarawele. Sisan an bɛ se farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan bi farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan an bɛna kuma musow ka sanfɛ celu kan ni ko a ma ko basket Siyaka Tarawele a kunya bɛ di. Coupe d'Afrique des Nations des moins de 23 ans, CAN U23 Kodo, Farafinagun Sirantolantanaw Kodo, minnu si ma tɛmɛ san 23 kan. Olu ka ɲɔgɔndanba ta ko naani n'a bɛ sɛnsɛn na ka na. Juin kalo in tile 24 nata a bɛ daminɛ o la ka kuncɛ. Juillet kalo nata tile 8 Maroc jamana kan. Mali bɛna ye a kɛnɛ kan. A bolodalen do Mali ka ye Maroc jamana kan bi tarata doya in na. Juin kalo in tile 13 san 2023. Mali sirantolantanaw bɛna u ka degeliw kurakuraya Casablanca. O ye Maroc dugu dɔ ye. U bɛna tile 10 kɛ Casablanca yani ka Tanger sira ta. O fana ye Maroc dugu wɛrɛ ye. Tanger u bɛna u dagayɔrɔ kɛ yen ka da kan. U ka pulu ɲɔgɔndanw bɛna tan Tanger dugu de la. Mali ka kulu kɔnɔ n'o ye pulu B ye. Ka fara Mali kan Egypte, Niger ani Gabon. Pulu A la Maroc jatigi, Ghana, Congo ani Guinée Conakry. Mali degeli karamɔgɔ Aluba Dara Diallo n'a bɛ wele Konti ye wele kan bila sirantolantana mɔgɔ 26 de ma u ka na u ni yɔrɔ ta CAN U23 phase finale ɲɔgɔndanw na Mali tɔgɔ la. O sirantolantana mɔgɔ 26 in na sodenw b'a la i n'a fɔ minnu bɛ ntolantan Mali kɔ kan. CAN U23 kɛnɛ kan Aluba Dara Diallo Konti n'a ka cɛdenw u ka laɲini ye kelen de ye ka jɔnjɔn ta ka nana ye Mali la. VOA Banbara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. Balimaw aw yɛrɛ y'a faamuya nin de bɛna bi dan sigi an ka bi jɛmukan na yan'o cɛ an ka foli bɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman ni o ye Adama Jara kabi Bangoni na an b'a fo Lamini Tarawele an ka foli b'ale fɛnɛ Ibrahima Cero an b'ale fɛnɛ fo ni ale bɛ Bamako ani Segu filɛlikɛla laminikɛla i mana sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn la an ka foli b'aw fɛnɛ ye balimaw ni labɛnna Cheikh Cero fɛ ani Justin kuma galama la Modibo Dambele ale de tun bɛ yan walasa an bɛ k'an bɛn da ɲɔgɔn ye yan'o cɛ an ka foli bɛ Badara Alu fɛnɛ ka bɛ Kɛnzanbugu aw ni ce aw ka lamɛnni la ka bɔ yan ka wase ta jini a barika Mali kurala VOA Banbara mɔgɔw ani ko Kamila muru game malatun game kajatu wele Kamila dulu game de balaka kajatu kaiwe wele bagazi kura ne
waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kuma ɲɔgɔnya ye o dɔ ye. O de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya, i n'a fɔ yurukuyuruku, musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la. Sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma. Aw ye VOA Afrique lamɛn. Fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamakɔ an'a lamini na. VOA Afrique.